ka maliko ka anga foli be Maliactu flavor kelengele na bela jeli ama fa na ka woni nyang ma ga doki baru kene ka bi kuna funi hukumu kono ama lo dina ka fo juillet kalo kleta ani kelen konna la Diré femi anga fintu ga dagaro doyi bingani kala do kontara biu kan ayini kibara ila soro studio tamani sababula oluka korofo kono uya ira ka fo juillet kalo kleta ani kelen no ku ye sibiri doyi ko 3h du matin wakati bingani kala do kontara bianga fintu ga dagaro kan Diré ko marfa ira de koni kumbe ko tugu kala nbolo wakuka bingani sababula femi anga fintu ga mobili kelen moto fla ani baraka mine chama ko lu koni shwena ngala barkala ayira ka fo mo shini matoni ko ina ko wa mo fana mabana amerom na ikobi sega lube sina wala saka sega boloda ni ko jugu kala nunu koni kan otamene ko gabo ya malodina ka fo kata jumadona juillet kalo kleta ni kata bla kununa juillet kalo kleta ani saba ko mo tan ani kelen koni ni tora manga ula Bamako kabini jumadon juillet kalo kleta ni M5 RFP mo ya ira ka fo femi désobéissance civile no e ka muruti anga jamana nyamo ka kuma kan masa ko lube taula ayira la ka fo kin chama koni meno ina fo badla bugu dauda bugu menna kura ani misra yan fan ko lu koni masuma ni ko imbe sababu la ayira la ka fo cheni ba koni kera ko wa mogota ani kele ulu koni ni tora ni ko ina folo ni mogota ni kele nka saya kera sababu ka kuma chama la wuli jamana konna la bololo sanfela ayira la mo be ku kan ni songo ya ira chogo ya sugu bela o kuma konna la sa fami Amnesty International ye no ye aramade nga la fasali tondo ye olu ya nyini anga jamana nyamo fe ku ka sege lu buluda wala sa ni mo nga saya chuga be se ka don tugo mina mo munu fana no mara ku ka saya la olu be se ka mine ni ku la se fanga ba tugo mina al sa anga jamana ya la konna la malodina ka fo manga dangon te Bamako doroyi ayira ka fo mopti Tombouctou ani yoro wele chamana sa keren ya la Sikasso ko lu fana ko ni wille lo ku jo ku sebe o kama ayira ka fo dogo ku flache temene no ye weekend ku Sikasso gouvernora ani parti politique do ka dagawro ko ni dunay no ni ko lu chien amerom na ko bi ko sram me bo Sikasso ni kana Bamako ani ka bo Côte d'Ivoire ni ka ta Sikasso ku ko ni kale no ko siran ntige ni songo yala ni ayira ka fo ko lu wille ne do ku jo ko wa ulute nukani wale ndabla fiyo ku fami uka la nyiniwi uka sabati kuna fani kujela ama olorena ka fo juillet kalo kleta ani saba konna la fami mo kele coronavirus bana yiro la malla sanga ani wati wala saka sika la donia coronavirus ko la anga jamana konna la fami anga kene ya ministre soyi ali kwani me sebembla o mu kono kunu juillet kalo kleta ani saba seben konna la ayira lino ka fo fami mo kele coronavirus bana yiro la mo bisaba ani woro ko lu kenera wa ko ala barkala mo shiko ni matoni ko ina kunu bana yira mo kelim na ko sigoro beni no Tombouctou marama kata bana dunna nga jamana konna la fo kata bla kunna juillet kalo kleta ani saba kayira mo munna sa o beni do mo bafla kemenani ani tan flama ulula fami mo bakele keme wuluvla ani bisaba ulu kenera wa ko mo keme ani mo kele ulu koni ni turala o kama fami kene ya ministre soyi uya ira ka fo yere koloshi ani sanya wale umatarafali ko nyinne no ambela jele fe halsa fami al ko nyuma ko be kuna funi sanfe ambalma woni kuna funi ne bidan siki ke anga bido kibarula amedo ke be mbaliam ni furuku manga jamana konna la ala ko bampeu fami be ani kele yayi ala ko sabati aw ni chaka kuluma jola aw kambe anyogona werema